ni dagabana so minnu jɔlen na ni ye DSC Samake construction maaw bolo nɔ de awɔ DSC Samake construction maaw u bi so jɔ i be ala kale ko so ale dɛsɛna de u ka baara tɛ sojɔ dɔrɔn ye dɛ u be so planw ni ka olu bɔ BTP topographie u be ni bɛɛ lajɛlen ni ka o kɛ n'i b'a fɛ ka terrain san papier jɛlen DSC Samake construction bi terrain feere so finition ɲuman u b'o kɛ décoration u be o fɛnɛ ni ka o kɛ e de be station baara la i b'a fɛ ka station ni ka o jɔ u be station ɲɛnɛmanba ni ka olu fɛnɛ ka olu jɔ ka soupassement ɲuman ka o k'i ka so la ka nɛgɛ ɲuman k'a la o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw i ka so jɔlen tɛ bin a yɛrɛ ma fiyewu DSC Samake construction b'a ka baara ni ka o ɲɛdɔn i mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la sa i senfa biribiri i ka se u dagayɔrɔ la ni o ye Moribabugu ye station Orix masurunya la Coy nɛgɛjuru sira 70 41 27 59 66 23 18 58 baara ɲɛdɔn o ka to baara dɔn b'a bolo DSC Samake construction maaw u b'u ka baara u b'a ɲɛdɔn. Ami sibiri la bi Novembre kalo kile 30 san 2024 Mali kɔnɔ Mali kɔ kan minnu bɛ kan lajɛ Mali kunnafoni bɔlɔlɔ siraw fɛ aw bɛɛ fɔlen don k'aw da ko wagati cogoya kan aw bisimila bi an ka bamanankan kunnafoniya olu kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛla ka sanga ni Urussi jamana kɔni vice premier ministre ale ka senabɔli an ka jamana kɔnɔna la min na ani an ka jamana marabolo kɔni sigira ka kuma o kɔfɛ fana ani cidenkulu minnu kɔni nana o ni an ka jamana ɲɛma o kɔfɛ ani cidenkulu minnu kɔni nana olu ni an ka jamana ministre ɲɛma ni o ye général de division Abdoulaye Maiga olu kɔni sigila ka kuma min kɛra aramisa don tɛmɛnen kun na sini walasa u kɔni bɛ se ka baaraw kɔni kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na laɲini minnu bɛ u bolo u bɛ se ka o kɔɲɔw sigi sen kan cogo min na walasa ka se ka o baaraw kɔni nundu ni o bɛ tali kɛ lakana ko la fo ka taga se sɔrɔ ko ta fanfɛla fɛ min na kɔni jamana fila bɛɛ bɛ se k'i ka nafa boda sɔrɔ a la cogo min na. Bakari Togolani ale kun ye an ka jamana sɛnɛko ɲɛma kɔni ye an ka jamana kɔnɔna la ka sanga ni ale ka kiiri koɲɛw ye min yɛrɛ kɔnɔna a yirala k'a fɔ jaabi jɔnjɔw bɛɛ lajɛlen mina bɔ ka bɛn décembre kalo tile 3 nata ye san 2024 a ka kiiriw kɔni kɛla Bamako commune 6nan o yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a yirala k'a fɔ kiiri tigilamɔgɔw fɛ juru min kɔni yirala la walima a yirala k'a fɔ a ye wari hakɛ min kɔni ŋanamu o de bɛ taa i jɔ fɔ sefa wari miliyari 8 ani miliyɔn 500 miliyɔn 70 ani miliyɔn 9 ani 130 ani a kunkanfɛn de bɔyanko la min na a yirala k'a fɔ ko a bɛ o wari kɔni sara diyagoya la ka sanga ni o de kɔni ye CSAPC olu kɔni kun ye a ɲini min na ka a ka compte bancaire ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni bloqué walasa nafolo ninnu kɔni bɛ se ka sara cogoya min na. Akela arabadon tɛmɛnen Novembre kalo tile 27 san 2024 fɛn min ye ka dɔn k'a fɔ Bajangara cercle kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya a dugu min kɔni bɛ ko Bange Tube ni o kɔni bɛ Kenje commune kɔnɔna la ani Ijelido ni o bɛ Duru commune kɔnɔna o la fɛn min ye maa marifatigi bunnatigɛbali dɔw kɔni ye binkani wɛrɛ ta ka ɲɛsin nin dugu kofɔlen kɔni ma nka ala barika la mama bɔnɛ ani la nka cɛni kɔni sɛbɛkɔrɔ donna u kunna ka da ka o bolominɛ caman olu kɔni tiɲɛna a yirala k'a fɔ ko nin dugu kɔni sigibagaw yɛrɛ kɔni tun bɔra ka sanga ni karidon tɛmɛnen kɔni ye ka walasa ka marche kɔni kɛ k'u ka laɲini kɔni ta ka taa marabolo ɲɛmaw kɔni yɔrɔ min kɔni bɛ se ka kɛ ka lakana kɔni sinsin kosɛbɛ cogoya min na marabolo kɔnɔna la walasa u bɛ se ka tanga ni n'a binkani wale n'a ɲɔgɔnna caman wɛrɛ olu kɔni ma. Hôpital Gabriel Touré ni o bɛ Bamako faba kɔnɔna la wa département bɛ min ka wulikajɔ kɔni bɛnnen don cancer bana kɔni furakɛli ma denmisɛnnin na ka olu kɔni fɛ yen nɔ ka sanga n'u ka laseli dɔ kɔni u ye a yira k'a fɔ an ka jamana kɔnɔna la denmisɛnnin na ka 1000 cancer bana tun bɛ olu la nka minnu ka cancer bana kɔni sera ka traiter ka sanga département ɲɛmaaw kɔni ka ɲɛfɔli kɔni ye u ye a yira k'a fɔ ko u kɔni wulikajɔw kɔni kɛ walasa denmisɛnnin na ka minnu kɔni ni bana in kɔni sɔrɔ walasa u bɛ se ka kɛnɛya cogoya min na o la u kɔni bɛ laɲini kɔni kɛ fɛn ka dɔn k'a fɔ maa o maa de kɔni bɛ k'i ka denmisɛnnin na ka kɔni garisigɛlen don cancer bana na i ka wuli ka jɔ kɛ i ka se ka se ni a ye u ma walasa u bɛ se ka fɛɛrɛw kɔni sɔrɔ la ɲɔni a ka dankari kɛ denmasina kɔni ka ɲɛnamaya la.
alamisa don tɛmɛnen novembre kalo tile 28 an ka jamana faaba kɔnɔna la o kɔni kɛla forum de la mode et du design kɔni baaraw nundoli ye ɲinata bɛna kɛ atako fɔlɔ kɔni o kama u ka ɲinan sigi kun tɛ dɔwɛrɛ ko essor de la mode africaine innover structurer et réinventer une industrie ni o bɛ se ka kɛ ko ka ko kuraw kɔni kɛ ani ka fɛn kuraw kɔni la nati an ka jamana kɔni modi olu kɔɲɛ olu kɔnɔna la an b'a fɔ ala ka kuncɛ hɛrɛ o la. An bɛ taa Gawo ka olu kɔni fɛ yen nɔ ka sanga ni Gawo kɔni a yira la ko garabali minnu kɔni kan ka wuli ka bɔ yɔrɔ dɔ la ka taa bila yɔrɔ wɛrɛ la walasa ka se ka basigi ani lakana kɔni sabati cogoya min na o kama araba don tɛmɛnen novembre kalo tile 27 san 2024 o kɔni kɛla u ka wuli ka jɔw kɔni ye walasa ka se ka garabali ninnu kɔni wuli ka bɔ u nɔ la nka a yira la ka fɔ wagati dɔ kɔni kɛla fɛn min ka dɔn ka fɔ furukufuruku walima fɔ ɲɔgɔnkɔ yɛrɛ kɔni kun bɛ kana don i ka dɔn ka fɔ koɲɛ ɲɛnabɔbaga ɲɛmaw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ka d'a kan i ka dɔn ka fɔ maaw dɔw kɔni kun bɛ ka laɲini wɛrɛw kɔni kɛ a ko la nka min kɔni ma sabati o kama u kɔni bɛ laɲini kɛ fɛn min marabolo ɲɛmaw kɔni fɛ u ka se ka fɛɛrɛ kɔni sɔrɔ i ka dɔn ka fɔ u ka sigiyɔrɔ ko la ani ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa u ka se ka kɛ lakana kɔni kɔnɔna la u kana bingani wale sɔrɔ ani u kana fɛn wɛrɛw kɔni sɔrɔ min bɛ se ka degun kɔni suma u sigiyɔrɔ kura o la. An bɛ taa Kucala ka olu fɛ yen nɔ ONG min a bɛ fɔ ale ma ko World Vision olu kɔni ye dɛmɛ dɔ kɔni ta ka taa Kucala commune damadama bɔɲanko la ni o bɛ tali kɛ Nafangala fɔ ka taa se Luguana Zebala Kɔnsegela Jɛbugu ani Kunina fɛn min o commune kɔni dugumisɛnninw ma dugumisɛnnin min tɛ jɔ fɔ dugumisɛnnin 27 la dɛmɛ taara ka di maaw ma minnu kɔni degun sɔrɔ ɲinan samiya ji ka cɛnni fɛ a dira denbaya 3,822 bɔɲanko de kɔni ma dɛmɛ ninnu kɔni bɛ tali kɛ fɛn min ye safinɛ carton 710 ani nani fo ka taa se eau de javel bidon 4,234 fo ka taa se sange 4,357 fo ka taa se ka dɔn ka fɔ dɛbɛn ma dɛbɛn 1,547 bɔɲanko la. An bɛ taa kɔkan kibaru la ka sanga ni Chadi jamana ɲɛma ale kɛlen kɔfɛ ka laɲini kɔni kɛ Faransi jamana ka sɔrɔsilaka minnu bɛ u ka jamana kɔnɔna la u k'u ka minɛn cɛ ka bɔ Chadi jamana kɔnɔ u ka taa u tagayɔrɔ o kɔni na o kama a yirala ka fɔ Faransi jamana kɔni ye ni kumakan in ta ni sɛbɛ min yɛrɛ kɔnɔ a bɛ ka ɲini ka lawaleya nka a kɔni kun ye laɲini fana kɔni kɛ i ka dɔn ka fɔ Chadi jamana ɲɛmaw yɛrɛ kɔni fɛ n'a sɔrɔla u kɔni kun bɛ se ka sigi ka kumaw kɔni kɛ a ko olu la. Mali kunnafoni bɔlɔlɔsira lajɛbagaw aw tulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoni adama ninnu de ye an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛliko ɲuman na aw k'an bɛɛ tɛnɛ ni Ala ma basi kɛ ni aw la Ala k'an si jɔ k'o ma kɔnɔ Ala k'an ka jamana basigi.